Anuki alsamaya sharawi jemu kamilla bena biro de zulema fara jumalla wala saka dofra au kal samaya fam yaluka Muhammad ya Rasulullah Muhammad ya Rasulullah Muhammad ya Rasulullah ya Habibullah ya Amin Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ذي شأن عظيم سلطان قوي البرهان ما شاء الله كان اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أمبل ما أسلامه السلام عليكم أني أنكرمكو الحاج سليمان تراوري دو أنكمنا جغاديكا هل سامبودي بابو كورنالا شوناسا نادسي باغون جغاما لكن ساوابي ما بيابلو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابة الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين أمي الله تعالى تندو كبركة ka wali nyumando an seko da majrala o kofe an ban kalfa masabaina sabula ate kalfa cien o kofe am solli ka cide una fasamantika no Muhammad sallallahu rabbi wa salamuhu alayhi am Allah ta'ala deli alaka nafana horoma jien an lahara amin ya Allah am Allah ta'ala deli limanya an sutrani garjiga yuma alaka di anan badin islamo bele jelema Ami Allahu deli jamanain fitna alaka duga herala alaka kishidi faso dembema ami Allahu deli alaka nan shito jamfala alaka nan shito namarala alaka nan malo jiena alaka nan malo lahara alaka nan malo baga blana alaka nan shidde sanyere koro alaka nan dese demboyo koro alaka nan desanga musakaula alaka kenadi banabatoma alaka hina islame furula alaka mbeka kafula ba arjina kono alako kanya alakra horoma kama salatu baraka kama salli ala Muhammad wala alhamdulillah rabbil alamin ikum ambal makana karam ko ka fotugo minno alhaj Umar Keita anga wala ankum jagaka wala antemenona ankum na jagaka afaride ali ani demsanun ka jakaw fokata se mamunun nu haklu tinyo kon fe sanu ere majira julkanga ke jakae warje majira julkanga kai ulu qima marchandise la okma andasira nunuma bini Allah ta'ala ka jey amena wuli bakon jakala yala bakan sugu jumon be folo ni jakabe bo ola jakabe bo bakan be de lawa ou bien sharia bakan do de krenkren ko jakaka bo ola wala sharia ba irana ka fo jaka abe bo bakan demado de la bakan bete noe bakan nema leunye o bakan nema le sharia la obebe bakan nani ndema nyogome ani mishi ani saka ani ba ni bakan nani jaka be bon nunde la jaka te bo bakan to foila tukun nga bakan to munum be ikomi so ikomi fali fokata se she nunuma jaka te olu yere la nga ni yu fere na nafule sanyi lema ibolo olu ka kiribi komi marchandise jaka okuma jaka te olu la fokata se bakan fere law
olu fana ka kiri bi komi marchandise kiri. O kuma n'an y'o jɛgɛ in ta k'a lajɛ, Alakira sallallahu alayhi wa sallam a b'a fɔ an ɲɛna ka kumakan dɔ la Bukhari bɛ min lakale. A ko walladhi la ilaha ghayruhu, a ko ne Muhamadu kalila masala, masa foyi tɛ fo n'a kɛra masa kelen min ye. A ko maa si tɛ cɛ la, muso la, denmisɛn, maakɔrɔ, k'a fɔ ɲaamɛ de bɛ kɛ e bolo min bɛ jaka nafolo hakɛ bɔ, walima misi de bɛ e bolo min jate sera jaka hakɛ ma, walima saga de bɛ e bolo min jate sera jaka hakɛ ma, walima ba de bɛ e bolo min jate sera jaka hakɛ ma. O kɔfɛ e ma sɔn ka nin bakan ninnu jaka bɔ ni ka sɔrɔ u buguna k'u jate se jaka hakɛ ma, ko fɔ alikiyama jɔ kɛnɛ kan o bakan ninnu bɛ na u falen don ka tɛmɛ a diɲɛlama taw kan, u ka bon ka tɛmɛ a diɲɛlama taw kan, u gerew kɔwalen don, u tɔrɔnw jalen don ka tɛmɛ diɲɛ taw kan. O kuma o jakabɔbali u b'a bin, bakan ninnu b'u tɔrɔnw kɛ ka o bakantigi tereke, u b'u gerew kɛ ni k'a to. Kuma o kuma ni bakan jamakulu in tɛmɛn'a kan ka ban, u bɛ tila ka munumunu k'a segin k'a daminɛ na. O kuma ale bɛ to ten nɔ de, bakanw bɛ k'a cɔngɔ k'a to fo ka taa kiri tigɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ka ban kuma min, Ala bɛ sɔrɔ k'olu ka kow lajɛ o ni min ka kan. O kuma nin ye bakan jakabɔbali, nin y'o ka ɲangata ye. O la n'an y'an ka sariya gafa dɔ lajɛ i komi Misbahu Salik, ale b'a yira an na a ko awjibi zakata fi nisabi na'am bil hawli wal milki li hurrin muslim. A ko e ka jaka wajibiya kuma mina ni bakan sera jaka damajira hakɛ la, a k'a sɔrɔ bakan in a ye san yɛlɛma a tigi bolo, a k'a sɔrɔ bakan in a tigi yɛrɛ de ta don, kalifa tɛ, singa tɛ, a k'a sɔrɔ bakantigi in fɛnɛ hɔrɔn don, silamɛ don, ko ni shartu dafara, o kuma ko jaka wajibiyara o bakantigi in kan. O la risalatu samaru dani b'a yira an na a ko jaka tɛ ɲaamɛ na, ɲaamɛ min ka dɔgɔn ka tɛmɛ ɲaamɛ 5 kan, ko jaka tɛ o la. Ni Alakira ka kumakan dɔ ye sallallahu alayhi wa sallam, Alakira ko laysa fima duna 5 dhawdin sadaqa. A ko ɲaamɛ fɛn o fɛn n'o tɛ ɲaamɛ 5 bɔ, ko jaka tɛ o la. Kɔrɔ k'a daminɛ ɲaamɛ 1 jaka tɛ o la, ɲaamɛ 2 jaka tɛ o la, ɲaamɛ 3 jaka tɛ o la, ɲaamɛ 4 jaka tɛ o la. A ko nka ni ɲaamɛ sera ɲaamɛ 5 ma, o kuma k'a jaka bɛ kɛ saka geren 1 ye. A jaka tɛ bɔ ɲɔgɔmɛ yɛrɛ la, a jaka bɛ kɛ saka geren 1 ye, n'o ye jaza'atu ye, n'o ye saka san 1 den min donna san 2nan kɔnɔ. O kuma ɲaamɛ 5 jaka ye o ye, ɲaamɛ 6 jaka ye o ye, ɲaamɛ 7 jaka ye o saka geren 1 ye, ɲaamɛ 8 jaka ye saka geren 1 ye, ɲaamɛ 9 jaka ye saka geren 1 ye, ka taa ɲaamɛ 5 fo 9 o bɛɛ jaka ye saka geren 1 min ye san 1 dafa a donna san 2nan kɔnɔ. Nka n'i ka ɲaamɛ ye 10 dafa don min, o kuma a jaka bɔra saka 1 na, a jaka kɛra saka 2 ye. Saka san 1 den min donna 2nan kɔnɔ, o kuma o 2 de bɛ kɛ ɲaamɛ 10 jaka ye. Ka taa bila fɔ ɲaamɛ 14 o bɛɛ jaka ye saka 2 ye.
nga n'a sera ɲaamɛ 15 don min o kuma jaka kɛra saga 3 ye n'o ye saga sankelen min donna filanan kɔnɔ o saga geren 3 o ye ɲaamɛ 15 jaka ye fo ka taa bila ɲaamɛ 19 n'a sera ɲaamɛ 20 o kuma jaka kɛra saga geren 4 ye fo ka taa bila ɲaamɛ 24 o bɛɛ jaka ye saga geren 4 nga don min na n'a sera ɲaamɛ 25 o kuma jaka bɛ bɔ saga la jaka bɛ na ɲaamɛ yɛrɛ la n'a sera ɲaamɛ 25 o kuma o kɔrɔ e ka ɲaamɛw buguna e yɛrɛ kan ka ɲɔgɔmɛ dɔ di fantanw ma ten jaka la o kuma ɲaamɛ 25 o jaka bɛ bɛn kɔnɔma denmuso ma ɲaamɛ min a kɔnɔma don denmuso min bɛ a nɔfɛ a bɛ fɔ o ma ko bintu mahad ale kɔnɔma don denmuso min bɛ ka yaala a nɔfɛ nka a yɛrɛ ma jigin fɔlɔ o denmuso in o kuma ko de bɛ kɛ ɲaamɛ 25 jaka ye n'o ye ɲaamɛ san 2 denmuso ye o kuma n'a y'a sɔrɔ kɔnɔma denmuso tɛ o kuma ibnu labun ale bɛ bila o nɔ na n'o ye nɔnɔtigi denkɛ ɲaamɛ min a bɛ ka nɔnɔ di a den ma o kɔrɔkɛ min bɛ ni o ye cɛman ye o kuma a bɛ fɔ o de ma ko ibnu labun o kuma o bɛ bila place la o ye ɲaamɛ san 3 den ye karamɔgɔ yaro nin bɛɛ ye hikima de ye ala ka ko la nin bɛɛ ye kodɔn de ye Allahu taala bɛ min kɛ nɔgɔya ye kana danfɛnw ma o kuma ɲaamɛ jaka bɛ bɔ nin togoya la fo ka taa ɲaamɛ se ɲaamɛ 35 ma ka taa ɲaamɛ 25 o bɛɛ jaka ye ɲɔgɔmɛ san 2 den ye musoman min bɛ a ba kɔnɔma nɔfɛ n'o tɛ cɛman min dɔgɔnin bɛ ka sin min fo ka taa se ɲaamɛ 35 ma n'a sera ɲaamɛ 36 ma o kuma jaka bɛ kɛ bintu labunu ye n'o ye nɔnɔtigi denmuso ɲaamɛ min den dɔ bɛ a sin na o kɔrɔmuso o kuma o de bɛ kɛ ɲaamɛ 36 jaka ye o ye ɲaamɛ san 3 denmuso ye fo ka taa i ka ɲaamɛ se ɲaamɛ 45 o bɛɛ jaka ye nɔnɔtigi denmuso ye n'o ye ɲaamɛ san 3 den ye kuma min na n'a sera ɲaamɛ 46 o kuma jaka bɛ na hiqatu la hiqatu o ye ɲaamɛ san 4 den ye ale ye ɲaamɛ donu bɛ se ka da ale kɔ la ni ɲaamɛ ye san 4 sɔrɔ o kuma donu dali bɛ daminɛ a kɔ la dɔɔni ni a musoman don ɲaamɛ jigiw bɛ a gosili fɛnɛ daminɛ o kuma ɲaamɛ 46 jaka ye ɲaamɛ san 4 den ye n'o ye doni bɛ se ka da ɲaamɛ min kɔ la ani jigiw bɛ min gosi fo ka na se ɲaamɛ 60 ma o bɛɛ jaka ye ɲaamɛ san 4 den ye n'o ye hiqatu ye nka n'a sera ɲaamɛ 61 ma a jaka bɛ kɛ jaza'atu ye o ye ɲaamɛ san 5 den ye fo ka taa se ɲaamɛ 75 ma o bɛɛ jaka ye ɲaamɛ san 5 den ye nka n'a sera ɲaamɛ 76 o kuma jaka bɛ kɛ nɔnɔtigi denmuso 2 ɲaamɛ 76 o jaka ye ɲaamɛ nɔnɔtigi denmuso 2 n'o ye ɲaamɛ min ni a bɛ ka sin di a den ma o kɔrɔmuso 2 n'o ye ɲaamɛ san 3 denmusow ye fo ka taa se ɲaamɛ 90 ma a jaka ye nɔnɔtigi denmuso 2 ye nka n'a sera ɲaamɛ 91 ma don min o kuma a jaka bɛ kɛ hiqatu 2 ye n'o ye ɲaamɛ san 4 denmuso 2 ye min ni doni bɛ se ka da kan jigiw bɛ a gosi a jaka bɛ to la fo ka taa se ɲaamɛ 120 ma n'a sera ɲaamɛ 120 ma ni min jidira o kan
o kuma sisan jate be yelema n'a y'i ja i b'i ka ɲaamɛ jate 50 o 50 i be ɲaamɛ san 4 denmuso kelen kɛ o jaka ye n'o m'i ja i b'i ka ɲaamɛ jate 40 o 40 i be ɲaamɛ san 3 denmuso kelen kɛ o jaka ye n'i ka ɲaamɛ sera 120 ma o kuma jaka be e yɛrɛ ka suganteli la n'a y'i ja i be ɲaamɛ jate 50 o 50 ɲaamɛ san 4 denmuso kelen ye jaka ye n'o ma i ja i b'a jate ɲaamɛ 40 o 40 ɲaamɛ san 3 denmuso kelen ye o jaka ye o kuma a ko furancɛ min be jate nunu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ olu de ma ko awkasu n'o ye furancɛ langolon ye n'o ye ka bɔ ɲaamɛ 5 la kana bila 9 na sabula 5 jaka ye saga geren kelen 6 7 8 9 a bɛɛ saga geren kelen a tɛ fɔ k'a kɛra 7 ye ko 7 tigi ta ka jidi ni 5 tigi ta ye walima 8 tigi ta ka jidi ni 7 tigi ta ye la o kuma o jate minnu bɛ camancɛ la a bɛ fɔ olu ma ko furancɛ langolon baara tɛ kɛ ni olu ye o kuma a b'o togo la ɲaamɛ kɔkuru 2 ale bɛ fara ɲaamɛ kɔkuru 1 ka jaka la ɲaamɛ min ɲaamɛ kɔkuru 2 ye n'u b'a fɔ ma ɲaamɛ hɔrɔn o kuma ale bɛ fara ɲaamɛ kɔkuru 1 kan n'u b'a fɔ ma ko ɲɔgɔmɛ jɔn bukhtu ani erabu ko nunu 2 bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jaka ye o kuma ko ɲaamɛw jaka bɛ dafa fɛnɛ ni ɲaamɛ denu ye ka fɔ i komi ne ka ɲaamɛ denin ka ca o kuma ko jaka tɛ bɔ o la sariyatigiw ko hali n'a y'a sɔrɔ e ka ɲaamɛ baw bɛɛ lajɛlen sara k'a tɔ to ɲaamɛ den fitinin dɔrɔn ye nka o ɲaamɛ denu ninnu bɛ jaka jate hakɛ bɔ o kuma ko ɲaamɛ deni ninnu jaka bɛ bɔ nka jaka tɛ minɛ ɲaamɛ deni ninnu yɛrɛ la si hakɛ min ni sariya y'o fɔ dɛ k'a jaka bɛ minɛ o de la o kɔrɔ ye ɲaamɛ san kelendenw ni o 25 bɛ e bolo baw bɛɛ sina ka sa e ka ɲaamɛ bɛɛ san kelen nka a bɛ 25 bɔ ɲaamɛ 25 dun jaka o ye kɔnɔma denmuso de ye o ye ɲɔgɔmɛ san 2 den ye e dun ka ɲɔgɔmɛ 25 a si tɛ san 2 bɔ o kuma e bɛ taa ɲɔgɔmɛ san 2 den dɔ de san k'o k'i ka jaka ye ka fɔ i komi ka ɲɔgɔmɛ bɛɛ ye den ye o kuma i tɔn ka den kelen di tɛ ayi si hakɛ min fɔra fo ka di de n'i ma se o si hakɛ ma o kuma sariya la e ka jaka ma ɲa nka min ka fisa ni si hakɛ in ye k'i bɛ se k'o di nka a tɛ bɛn i ka jigin si hakɛ in dugu ma a bɛ komi ni mɔgɔ ka hakɛ b'i fɛ dɔ ka 100 hakɛ bɛ e fɛ n'a y'i ja i bɛ se ka 120 d'a ma o ye hɛrɛ de ye nka ni e nana ka 80 d'a ma a b'a fɔ k'a tɛ nin fɛ o t'ale ka wari ye o kuma fantanw ka hakɛ de don min valeur ka bon n'i ka si hakɛ i bɛ se k'o di nka min bɛ e ka si hakɛ dugu ma n'i y'o di a tɛ wasa kɛ o kuma nin ye ɲaamɛ jaka cogoya ye o kuma bagan nɛɛmalen 2nan o de ye misi ye misi risala tigi b'a yira an na a ko jaka tɛ misi la misi min ka dɔgɔn ka tɛmɛ misi 30 kan kɔrɔ ye misi 1 fo ka taa bila misi 29 jaka tɛ a la nka n'i ka misi sera 30 ma don min o kuma sariya la ko e yɛrɛ sera jaka bɔ ye ten i k'a lajɛ ka dɔ di fantan dɔ ma n'o ye Allahu Taala ka hakɛ ye o kuma misi 30 jaka ko ye labatoden de ye min ye nturadennin dɔ ye nturadennin min n'a ye san 2 dafa ntura min n'a ye san 2 dafa o de ye misi 30 jaka ye o kɔfɛ i ka jaka bɛ to ntura san 2 den na k'a ta 30 la fo ka taa bila 39 o bɛɛ lajɛlen jaka ye nturadennin san 2 den ye nka don min na n'i ka misi dafara misi 40 ma
o kuma jaka bɛ bɔ ntura denni san 2 den na a bɛ kɛ musinnatu ye n'o ye misimuso san 4 den ye n'i ka misi ye 40 sɔrɔ a jaka bɛ kɛ misimuso san 4 den walima min ka fisa ka tɛmɛ misimuso san 4 den kan k'i bɛ se k'o di i komi mu'inu talamizi y'a yira an na cogo min nka misimuso san 3 den a tɛ bɛn o ka k'a ye fo a ka san 4 de dafa o kɔfɛ e ka jaka bɛ to misimuso san 4 den na k'a ta misi 40 na fo ka taa bila misi 59 o bɛɛ jaka ye misimuso san 4 den ye nka n'a sera misi 60 ma o kuma jaka bɛ bɔ misimuso san 4 den na a bɛ segin ka na ntura san 2 den na i b'o 2 de kɛ jaka ye kore misi 60 ale jaka tɛ se ka bɔ cogo si fo a ka kɛ ntura denni san 2 den ye 37 kuma ntura misi 30 o ye ntura denni san 2 den kelen ye sabula ne ko k'i b'a kɛ misimuso ni ntura denni ye misimuso ye san 4 o kuma misimuso ye san 4 den o ye 40 ye o kuma a tɔ 20 o tɛ jaka bɔ o la a bɛ kɛ ntura denni san 2 den 2 fo ka taa misi se misi 69 o bɛɛ jaka ye ntura denni san 2 den 2 nka n'a sera misi 70 don min o kuma jaka togoya bɛ yɛlɛma tugun a bɛ kɛ ntura denni san 2 den 1 ani misimuso san 4 den 1 i b'o de kɛ jaka ye o de la sariya ye fɛn bɛɛ sɛgɛsɛgɛ ka sin k'a fɔ ten n bɛ sin ka n ka misi lajɛ dɔrɔn ka kelen bɔ ten la fo siw de ka jate minɛ ni e ye jaka hakɛ bɔ min tɛ si hakɛ bɔ i ka jaka tɛ wasa kɛ a b'i komi ni miliyɔn 1 b'e bolo jaka ye 5000 e taara 4000 di sariya la Allahu Taala b'a fɔ k'i ma wasa kɛ a b'i komi seli fana ye jɔko 4 e ye jɔko 3 kɛ a ma wasa kɛ o kuma jaka la bakanw si kan ka dɔn de jaka la o la i ka jaka n'a sera misi 70 ma o kuma misimuso san 4 den 1 ani ntura denni san 2 den 1 a bɛ to misimuso san 4 ani ntura denni san 2 fo ka taa se misi 79 n'a sera misi 80 ma don min o kuma jaka togoya bɛ yɛlɛma ntura denni bɛ sen bɔ a la a bɛ kɛ misimuso san 4 den 2 ye misimuso san 4 den 2 o ye misi 80 jaka ye fo ka taa se misi 89 n'a sera misi 90 ma jaka togoya bɛ yɛlɛma misimuso tɛ se ka kɛ o fɛnɛ jaka ye misi 90 misimuso tɛ se ka k'o jaka ye o jaka ye ntura denni san 2 den 3 de ye misimuso fɛnɛ tɛ don o la misi 80 ntura tɛ o la misi 90 misimuso fɛnɛ tɛ o la o jaka ye ntura denni san 2 den 3 fo ka taa se misi 119 a jaka ye ntura denni san 2 den 3 nka n'a sera misi 120 don min o kuma jaka togoya bɛ yɛlɛma ni min ye ni jate sugu min ka di ye i b'i ka jaka bɔ o togo la n'a y'i ja i b'i ka misi jate misi 30 o misi 30 n'a y'i ja i b'a jate misi 30 o misi 30 ntura denni san 2 den 1 y'o jaka ye n'a y'i ja i b'a jate misi 40 o misi 40 misimuso san 4 den 1 ye o jaka ye o kuma misi 120 n'i b'a fɛ k'o jaka kɛ ntura dennu ye o bɛ bɛn ntura denni 4 ma n'i b'a fɛ ka misi 120 jaka kɛ misimusow ye a bɛ bɛn misimuso 4 ɲɔgɔnna ma o kuma o suganteli bɛ bakantigi bolo i komi an tɛ sariya jamana na a ko a b'o cogo la irishadu b'a yira an na a ko misiw fana ye nɔniyaw ye a bɛ fɔ misi dɔ ma misi dɔw tɔgɔ ye aljawamis n'o ye jamusu ye
a bɛ fɔ ko misi junkumaw junkun bɛ misi minnu na ni dɔw b'a fɔ ko gonganw o kuma olu o nɔniyaw bɛ fara bakaru fɛnɛ kan n'a bɛ fɔ ma mere kuru tɛ misi min kɔ la a bɛ fɔ o misi ma mere kuru bɛ min kɔ la n'o ye junkumaw ye n'an b'a fɔ a ma gonganw o kuma ko ninnu nɔniya bɛ fara ɲɔgɔn kan o kuma misi jaka k'a bɛ dafa fɛnɛ ni turadennu ni misidennu ye misidenni minnu bɛ hali ni misi bangena bi ko n'i bɛna jaka jate a bɛ jate a fɛ nka si min wajibiyalen don o de bɛ kɛ jaka ye ko hali ni maa min ka misi bɛɛ sara k'a tɔ to misidennu ye e ka misi bɛɛ sara nka misidennu minnu b'e bolo a bɛɛ ye san kelen kelendenw ye nka misidennin 30 don o kuma ko wajibi don i b'a jaka bɔ n'o ye turadennin san 2 den kelen ye nka i bɛ t'o de ɲini k'o k'a jaka ye nka k'a fɔ i komi n ka misi bɛɛ sara i tɔ n ka misidennin kelen di t'e la i bɛ taa si wajibiyalen de ɲini i b'o di o kuma a b'o cogo la misiw bɛ baara kɛ anw fɛ yan misi min bɛ baara kɛ i komi misi minnu bɛ saridabaw sama n'i bɛ n'i ka misi jaga jate ko olu bɛ jate a la sabula mɔgɔ caman b'u ka wɛrɛ kɔnɔ baganw jate nka i b'a sɔrɔ sari misiw jɔlen don kɛrɛfɛ u bɛ ɲinɛ olu kɔ u t'olu jate o kuma misi minnu bɛ baara kɛ ni jaga bɛna jate olu bɛ jate misi dɔw fɛnɛ bɛ i b'a sɔrɔ olu tɛ taa gɛniyɔrɔ olu bilalen don ten gansan olu bɛ yaala ten o kuma ko olu fɛnɛ bɛ jate misi minnu fɛnɛ bɛ taa gɛniyɔrɔ olu fɛnɛ bɛ jate i b'a sɔrɔ misi dɔ fɛnɛ bɛ o ka di misitigi ye kosɛbɛ a kɛlen don ka yɔrɔ dɔ dilan bɛn a ka so kɔnɔ o bɛ mara ye o kuma ko o fɛnɛ bɛ jate jaka la o kuma nin bɛɛ lajɛlen bɛ jate an ka hakili to nin na misi min bɛ baara kɛ o min bɛ wotoro sama o minnu yɛrɛ fɛnɛ bilalen don ten o minnu maralen don n'olu ka di aw y'a ka dunta kama minnu bɛ taa gɛnnikɛyɔrɔ la minnu bɛ jiw sama o kuma ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ jate n'i ka misi jaga bɛna jate don min kelen tɛ bɔ a la hali misidenni min bangena bi o fɛnɛ bɛ jate o kuma si hakɛ min ni sariya y'o ɲini o de bɛ bɔ ka kɛ a jaka ye o kuma nin ye misi jaka damajira hakɛ ye bagan sabana ana nanna n'o ye saka ani ba ye o fila bɛɛ lajɛlen kiri kelen ye jaka la saka ni ba a bɛɛ jaka damajira ye kelen ye a bɛɛ jaka bɔcogo ye kelen ye o la n'an ye irishadu lajɛ ale b'a yira an na k'a fɔ saka ni ba jaka ale bɛ daminɛ 40 na n'i ka ba kɛra ba 39 jaka tɛ a la walima saka 39 b'i bolo jaka t'a la nka n'a dafara saka 40 don min walima a dafara ba 40 don min o kuma ko jaka bɛ a la saka 40 jaka o de ye saka geren kelen saka min ye san kelen dafa ka don 2nan kɔnɔ ba 40 jaka o de ye ba geren kelen ba min ye san 2 dafa o kuma i ka jaka bɛ to bakan saka kelen na kabini 40 fo ka taa bila saka 120 o bɛɛ jaka ye saka kelen ye saka 40 tigi ale bɛ saka kelen de kɛ jaka ye 50 tigi saka kelen ye jaka ye 60 tigi kelen ye jaka ye 80 100 fo ka taa se 120 o bɛɛ jaka ye saka kelen de ye nka n'a kɛra saka 121 ye don min o kuma jaka kɛra saka 2 ye ba fɛnɛ b'o cogo la n'i ka ba sera ba 121 ma don min ko jaga kɛra bakuru 2 ye o kuma jaga bɛ to bakuru 2 la walima saka kuru 2 fo ka taa i ka bakan se saka 200 o bɛɛ jaka ye saka 2 nka n'a kɛra saka 201 ye don min walima a kɛra ba 201 ye don min o kuma jaga kɛra saka 3 walima ba 3
ni bɛ saga k'a jaka ye min ye san 1 dafa ka don 2nan kɔnɔ ni bɛ ba kɛ a jaka ye ba min ye san 2 dafa coy fo a donna 3nan kɔnɔna na a ko a b'o cogo la e ka saga jaka bɛ to nin cogo la fo kana ni saga sera 300 o kuma saga walima ba sera 300 o kuma jate bɛ kɛ sisan 100 o 100 bakan kelen jaka ye saga 100 o saga 100 saga kelen jaka ye ba 100 o ba 100 ba kelen ye jaka ye o kuma a b'o cogo la an ye bakan fɛn o fɛn fɔ tan k'a ta ɲɔgɔmɛ la kana misi la kana saga ni ba la ko bakan min kɔrɔla fɔ k'a dɛsɛ k'o tɛ kɛ jaka ye ɲɔgɔmɛ min kɔrɔla fɔ k'a dɛsɛ walima misi min kɔrɔla fɔ k'a dɛsɛ walima saga min kɔrɔla walima ba min kɔrɔla k'a dɛsɛ k'o tɛ kɛ jaka ye bakan min fɛnɛ pasalen don n'i y'a jɔlen ye f'i bɛ se k'a kolokun bɛɛ jate hali ni o ye jaka si hakɛ ye ko n'i y'o kɛ jaka ye k'o tɛ wasa kɛ bakan min pasalen don fo k'a kolokun bɔ o fɛnɛ tɛ wasa kɛ jaka la bakan min fɛnɛ ni lebu bɛ a la k'o tɛ wasa kɛ jaka la i komi bakan sen kelenni walima bakan ɲɛ kelenni o kuma k'o tɛ wasa kɛ jaka la fo a ka kɛ lebu tɛ min na a b'o cogo la i ka bakanw jigi min fɛnɛ bɛ a la ɲaamɛ jigi min bɛ e ka ɲaamɛ musow gosi walima ntora min bɛ e ka misimusow gosi walima saga jigi min bɛ e ka saga musow gosi ko o jigi in fɛnɛ tɛ kɛ jaka ye sabula o de ye sababu ye min bɛ kɛ e ka bakan bugu ni teliya a b'o cogo la bakan min ni o ka di i yɛrɛ ni ye kosɛbɛ sariya t'o fɛnɛ minɛ i la sariya ko k'o fɛnɛ tɛ kɛ jaka ye n'a ye muqaddimatul iziya lajɛ ale b'a yira an na k'a fɔ e ka bakan na nafamaw minnu ni olu hɔrɔma de ka bon i bolo kosɛbɛ o kuma ko sariya t'olu minɛ i la i komi i kɛlen don ka bakan minnu labɛn i ka duntaw kama bakan dɔw bɛ i b'a sɔrɔ bakantigi b'olu labɛn ni k'u lafa ka balo ɲuman d'u ma a ka duntaw kama o kuma ko sariya t'olu minɛ i la jaka la i ka jigiw fɛnɛ ko sariya t'olu minɛ i la jaka la bakan min fɛnɛ b'i bolo n'i bɛ nɔnɔ de bɔ o la i b'a sɔrɔ bakan dɔ bɛ yen ale de bɛ nɔnɔ bɔ kosɛbɛ bagantigi bɛ nafa sɔrɔ o nɔnɔ na o kuma sariya t'o fɛnɛ minɛ jaka la o kɔfɛ bakanw na juguma ko sariya t'o fɛnɛ fɛ n'a ye ɲumanbaw to i bolo o kuma kolonbaw k'a to olu fɛnɛ fɛ dɛ i komi bakan min pasara hali kɛn kelen tɛ a farisogo kɔnɔ tugun ko sariya t'o fɛ jaka la walima bakan min kɔsɔnnen don n'i ye a ye i b'a bakɔrɔni i b'a sɔrɔ a bɛ san 2 bɔ nka fitini dononkɔrɔ ka bon ka tɛmɛ a kan o kuma ni e y'o ta k'o ye san 2 bakɔrɔni yɔrɔ bakɔrɔni dɔw bɛ kɔsɔn ka kɛ fitini o kuma ko sariya la k'o fɛnɛ tɛ kɛ jaka ye o kɔrɔ bakan min fɛnɛ kɔrɔla o kuma k'o fɛnɛ tɛ kɛ jaka ye bakan ni lawura dɔ b'a la o kuma k'o fɛnɛ tɛ kɛ jaka ye risala bɛ tila ka dɔ jidi a kan a ko bakan kɔnɔma fɛnɛ ko sariya y'o to i bolo k'a t'o minɛ o ka kɛ jaka ye bakan min fɛnɛ bɛ k'a den lamɔ n'a bɛ ka sin di den ma o kuma ko sariya y'o fɛnɛ to i bolo o tɛ kɛ jaka ye o kuma sariya ye camancɛtaw de ɲini a ma ɲumanbaw ɲini a ko i kana tiɲɛnenw fɛnɛ ta ka di fantanw ma sabula ni e ye bakan tiɲɛnenw di fantanw ma i b'a di dɔrɔn n'a ma kantigɛ don na a b'a da ka sa o kuma a tɛ nafa sɔrɔ a la o kuma camancɛtaw sariya y'o de ɲini o la fatul jawadu b'a yira an na a ko n'a y'a sɔrɔ bakan bɛ maa min bolo nka e ka bakan yɛrɛ kɛlen don duguw de la i b'a sɔrɔ bakantigi dɔw bɛ yen bakan dɔw b'u bolo Mopti dɔw b'u bolo Kaye dɔw b'u bolo Bamako olu ka bakan yɛrɛ kɛlen don yɔrɔw la ko sariya la a ka bakan bɛɛ lajɛlen bɛ jate ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ i komi bakan ba kelen Mopti ta bɛɛ bɛ jate
Kayes ta bɛɛ bɛ jate Bamako ta bɛɛ bɛ jate o kuma a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jakaba kelen bɔ ɲɔgɔn fɛ a ko a b'o cogo la ni maa min ye i ka jakabakan falen a yɛrɛ nɔniya dɔ la o kuma k'i bɛ tukunkuna kɛ a kan i komi mɔgɔ min ale ye ba feere ka saga san sariya la ba ni saga bɛɛ ye kelen ye o kuma i ka jaka k'i bɛ tukunkuna k'a la a bɛ bɔ ni saga kɛra jate hakɛ min ye ni maa min ye misi fɛnɛ falen misi nɔniya la i komi bakaru b'ale bolo n'o ye merew ye ale ye olu feere ka jamusu san n'o ye gonganw ye jungun bɛ minnu na sabula misi junguma fɛnɛ sɔngɔ ka ca ka tɛmɛ mere kan n'o ye jungun tɛ min na o kuma ko n'o kɛra junguma in bɛnna hakɛ min ma n'o bɛ jaka hakɛ bɔ k'a jaka bɛ bɔ walima maa min ye ɲaamɛ kɔkuru fila a ye ɲaamɛ kɔkuru kelenw feere ka kɔkuru filaw san n'o ye a ye ɲɔgɔmɛ jɔnw feere ka ɲɔgɔmɛ hɔrɔnw san n'o ye buktu ni erabu ye o kuma k'a bɛ tukunkuna k'a kan ko fɔ ni sariya y'a dɔn k'a ye nin kɛ boli de kama jaka ɲɛsiranɲɛ ɲɛ o kɔrɔ ye mere 35 b'ale bolo o kɔrɔ ale kan ka jaka bɔ nka kuma dɔ la n'i ye mere 35 feere k'i bɛ taa gongan san n'o ye misi junguma ye i b'a sɔrɔ kuma dɔ la a bɛ o hakɛ min sɔrɔ a tɛ 30 bɔ o kuma n'a y'a sɔrɔ i m'a kɛ boli kama o kuma ko jaka bɛ bin ka bɔ i kan nka n'a kɛra boli kama o kuma k'i bɛ jaka di wajibi la a b'i komi mɔgɔ min ni ba 50 bɛ a bolo n'i ye baden 50 feere o tɛ se ka saga 50 sɔrɔ cogo si la a bɛ jigin de sabula saga sɔngɔ ka gɛlɛn ka tɛmɛ ba kan kuma dɔw la ba 50 sɔngɔ yɛrɛ a tɛ saga 40 sɔrɔ o kuma ko n'a y'a sɔrɔ i m'a kɛ boli kama o kuma sariya la baasi t'i kan jaka bɛ bin n'a tɔ tɛ jaka bɔ nka n'a tɔ bɛ jaka bɔ a tɔ jaka bɛ bɔ nka n'a dɔnna i y'a kɛ boli kama o kuma sariya la i bɛ jaka in i b'a bɔ wajibi la o kuma a bɛ komi an ka waati yɛrɛ fana banna yan an b'a fɔ Alahu Taala ka sigida wɛrɛ don an garijɛgɛ la wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. An balima silamɛw komi a bɔra k'a mɛn cogo min na ni y'an ye baganw jaga hukumu kɔnɔna la a ye min fɔ Ala k'a mɛn tulo d'an ma Ala ka an kari Ala k'an sa Ala ɲɛ fantanw Ala k'a to kun dɔ sɔrɔ an bolo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ wassalamu alaikum.